ando Wusu ene sogoma ambane sogoma mandoro site ko ni torotana marhaba ni ki refu amba ki wala nyumando marhaba alamsa mana se enene amma wasado donki baro sebona nge ubi sebe français kala awo onga ci ka yelema bamangala nge o mi fana baranye ma kelim barate awo yusu camera ko njome onga micro sigi me angrefe nga femi ma million chamanye olu be kan vle ube kan lame ani femi ambara kenyo radio sowre mun be malikono radio keme chamande do minu fana bu tulu kala seri on tala min ba to anga to goda ubele yele bi seka an zoro tugumina o pana femi anga technicien nye amu fo dande folumina Ousmane Togo sera camera bituna po kata bla Bouakar Jarala anga foli ben bele jelenye kenen vona ka anga technicien ba Mahamadou Zer Traoré anga madamu aya resoro ikaro denguli kera ay wa mi dugo ke ko la ka de balo ka famamo ka bamamo o pana renouveau mo a ku ba ko kade zedi Emmanuel Kadi aha Kadere takara flani Seydina aha Fuzen ani Edgar Jabate parti sagana ani Murwo sa kanake Farangoro la ha Yusuf bismillah aha bala ka nguna ja ala ka so juma dama miami muranga simoni ka kene torotala man tora site dem zonu toro fuete ni asige en dat ble koragela da ay kana mo ngoro kala so ala ka so juma nama ala ka jamana basi ya rabbi ala ka so ngan so make ami bi so madaina ne ko krafe abe mami mbolo we sira kuleni sira jele mi buguni dashe sira kata fara awakado bintu napoka no ye vieux kolomba vieux yugu dona aka lawe bismillah vieux do e kamale zara may koy atara moro sanugo fe ay nora bakana aywa moro yi nya juala ki blokuru dora atnaki aw fana tay kiliade sa mun kiliya ko abuka kiliade sa ba fe ga madamu boshila bani ni amini die yi nya jula dora abi yele aya bismillah ala ka nguna ja ala ka so nyuma nama minye awkado Ousmane Togo ko l'enfant ko propin no boray minye Bouakar Jarabade alebe nego karafela alebe divula Bouakar Jarabada dionga ko Bouakari mi jamadu ko kumbo ke fa alebe ka ngolo ci kuyate awaketa kama bisimla no boray awkado mandaw matamura marketing la ambu fo ka folla se Zakaru Fomba El Haji Margachen Daw El Haji Papa Balo bismillah ambe num bela jele fo nyema sola aywa ando ko ana blada grina la de ati blada grina la Yusu fulu bela jele temene ko fa manjo aka femi sebenye ni yadi ambamene ni barkaye le soir de Bamako wula video bole amita njo sebenye sabanana ikado malideu jamana nyemo bi wuli ka jo beke nga malide re do ko nde be anga nyami anga cheneke o de kali doye nga uni sharia tigala una nyonsoro sabu kada ko ni mamunu menyo na otu don femi ministry abuguna tigebe kerengere nyana nabi kenya ministry abu ko fo madam Jeminatu Sagare abeka wulika job bele jele ko nge mimba to ikado mali do museka lafia mali de kilingeli be seka kenya soro iyere ko to mina ministry abeko bara de ke sabu jamana njemo yabla o bara la nga mado be ala ni flameru mado be ala ni namara mado ko numbe ka ke banaye ikado jako ya ble ko fi ko de ke mali do ngoka ikado ministry fana ajira ka fo uni sharia tigala mo na nywanye Yusu ni mise ka famu chogodi coronavirus carte de vaccination de do de be ko fiere femi fuyi jamana nyemo be shi nyana na dungo do malde nga lafia do bo ko lubo se be fiere mo fere mo ko ta voyage la no kaba ko teya no yo mene ikanga sandu na ministry ko ikado aya wulika jobbela jile ko mbala ka ke ni manunu ikado aywa uni critique la mo ka nywanye wa ma nyema na boni nywana baraju ko ne fe ini critique la mo fana na nywanye femi ministry kenya ministry ay sebenge no yo communiquer ye ka chare fa bela jele fe droit kon na la ka jira ka foko femi ngoni carte de vaccination bulu ci sebe ikado coronavirus covid-19 ikado fudo mali fa bela jele fe abe soro chogodi ni tara ibulo de bici ki togo sebe ki buguna tige don ka carte dima wa jamana ya ke fude fu ikado ni ngo ta beke fu kabako tewa ndesani
kɛnɛya ministre fɛn min ye madame Jeminatu Sangare ye a y'a jira k'a fɔ a b'a ɲini maliden kelen-kelen bɛɛ fɛ n'a ye maa o maa ye k'a kɔni b'a la ka nin carte in virer a ka taa tigi kofɔ i k'a dɔn a kofɔyɔrɔ la min kɔni b'a to faamaw bɛ se k'a nɔ minɛ cogo min na sabu ka d'a kan fila maires don i k'a dɔn sonyani don fɛn min kɔni ye namara ye o da kelen fana de don Covid-19 i k'a dɔn jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ min kɛ jamana ɲɛmaaw ye musaka min don nin na jamana ɲɛmɔgɔw jɛna u ka jamana ka hakɛ dama min kɔni ko in na waasa malidenw bɛ se ka lafiya ko maa dɔw ka taa ye k'olu bɛ taa nin virer i k'a dɔn o ye ɲɛnasikoba ye ministre y'a jira k'a fɔ sa ko fɛn fɛn kɔni ye nin baara in ye u tɛna a suna ayiwa u bɛna tugu a nɔfɛ k'a lajɛ kosɛbɛ maa o maa kɔni de bɛ ko ne minɛna nin na fɛn min kɔni ye i k'a dɔn carte de vaccination in ye k'i bɛ taa filamɛri ko k'a la ayiwa k'i ni kiiri tigilamaw ana ɲɔgɔn ye kɛnɛya minisiri a y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn ko faamuyalicogo ɲuman ayiwa ko bɛɛ lajɛlen kɔni n'o sɔrɔ a ka sɛbɛn in na a ko n'i y'a lajɛ nin wale minnu man ɲi maa caman de bɛ i k'a dɔn ka se ka kɛ banna ye maaw kɔ kan fɛn min kɔni ye namara yɛrɛ da kelen ye jamana ye fɛn min de fu ayiwa k'e bɛ maaw munumunu ka maaw hakili munumunu ni ka wari sɔrɔ o la o ye wale min n'o ti ɲɛ fiyɛfiyewu o fana minisiri min filɛ nin ye a ko a tɛna dabila a n'a fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka dɔdɔmali kɛ min kɔni b'a to maa bɛ nin baara in kɛ a tigiw bɛ se ka minɛ cogo min na wa nazara ko ma ko k'a dénoncer maliden fana kan k'o de kɛ n'i ye kojugu ye ka kofɔli kɛ ne ye kofɔli kɛ baraji b'a la han sabu maa min bɛ ka kojugu kɛ ne y'o kofɔ a dɔw b'a la i k'a dɔn i bɛ maa caman kisi kojugu ma jamana fana ka sɔrɔ ye min i b'o makara a ko nin ye walejuguba ye maa minnu kɔni bɛ nin kɛ fɛn min kɔni ye i k'a dɔn carte min filɛ nin ye Covid-19 a boloci carte ni k'a feere maaw ma ayiwa ka se k'u yɛrɛ kɛ banna ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔni gɛn bɛ k'a tigiw ɲini ka tɛgɛ da u kan wa maa o maa bɛ k'e ɲɛ bɔ mɛ nin baara in fɛ ayiwa ni min farati i ni kiiri tigilamaw ana ɲɔgɔn ye sabu ka d'a kan jamana yɛrɛ de y'a kɛ fu ye ayiwa sabu maaw ka kɛnɛya de ko don i bɛ se k'i tulonkɛ ni maaninfinw ka kɛnɛya ye cogo di walahi ɲininkali gɛlɛn carte de vaccination k'o feere han nin ye sɛbɛn ye an y'a bɔ i k'a dɔn soir de Bamako kɔnɔ a ka bidon bɔli la soir de Bamako ne y'ale bila an dɔn ne bɛ ne wele Horizon ne b'ale ta o bɛ ɲɛ min ye colonel Sadio Kamara Masumale ale ye awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la drone dɔ bɛ n'u b'a wele ko type DBD triple DBD type DBD min ye o y'o cɛ ni ka t'o di Gawukaw ma o de kɔnɔna na awa k'a dɔn min ye malidenw ye i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la awa min ye anw kɔni ye a ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka ko lajɛlen bila walasa an ka wolomasiri tabaw olu bɛ se ka minɛn sɔrɔ cogo min na an dɔn min ye awa Mali ye bi bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn k'a fɔ lakana a bɛ san damɔ lakana ɲɔɲalen don an ka jamana kɔnɔ min ye awa bingalikɛlaw ye awa kulu marifatigiw olu bɛ taa dugu dɔw da kolojidi k'u filenkolon ye ka taa sigida dɔw bɛ ka maaninfinw bɔ u ni na mɛ o de kɔnɔna na awa k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ min ye an ka jamana ye hali bi an mago bɛ minɛn na o de kɔnɔna na aw ka dɔn Nouvelle Horizon ale kɛlen bɛ k'a fasiri bi koyi min ye aw ka dɔn maa min bɛ yen n'o ye ministre de la défense et des anciens combattants Sadio Kamara min ani aw min ye ministre min bɛ maa min bɛ yen n'o ye aw ka dɔn général Musa Jara ye n'ale chef d'état-major général des armées ale i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ministre de drone ta ka di aw ka dɔn an ka armée ma o ɲɛna an dɔn ni min filɛ nin min ye an ka faamaw ye n'o ye an ka wolomasiri tabaw ye ko nin na kɛ ŋɔnibɔleba ye u sen na k'a sababu kɛ mun ye min ye awa nin dɔrɔn min n'a sɔrɔlen filɛ nin a ko bɛɛ lajɛlen aw k'a dɔn min ye Gawo ye a kɛra o kɛnɛ kan minisiri a y'a jira k'a fɔ malidenw olu kɔni tigɛ n b'a kan bi min ye aw k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ n b'a kan k'a fɔ an ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ olu ye an ka awa wolomasiri tabaw ye an bɛ se ka ko latɛmɛ olu fɛ cogo min u bɛ se ka minɛnw sɔrɔ walasa u bɛ se k'an lakana ka jamana den bɛɛ lajɛlen lakana an ka taa ni ka segin min ye o bɛ se ka kɛ lafiya la cogo min na o de kɔnɔna na sa don o don bɛ tɛmɛ a n'a ko kura dogo tuguni an dɔn aw k'a dɔn nin don ye awa min ye maa caman bɛ yen olu kɔni nisɔndiyara kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka wolomasiri tabaw colonel Sadio Kamara a y'a jira k'a fɔ drone min filɛ nin n'a dilen filɛ nin min ye aw k'a dɔn yɛrɛ la a ye kunnafoni bɛɛ lajɛlen di a kan a y'a jira k'a fɔ ko nin dilanna usine min na min ye aw k'a dɔn usine ba dɔ terikiw fɛ yen an dɔn min ye awa ko Bayrak
tar TBD andan avocado no temana kaboy mi avocado pilatiti do ngono goyi bolibati do akono mi ba bele jeleke isigile duguma ibi tege ci buto do ka do nyebible ibi do bokatro ina fo morbo afa tugo bi bismillah andan no kera mi mago be fefela yalma imago be aka jawde tawa yalma imago be avocado mi aka mugude ci wa yalma avocado aka lako do ninge ka be se kan ngo bele jeleke aboke o ni min flane mi turgu ka yoro min be no benin la mi ni dron min flane andon ka nyu na manjane mi avocado our class de drone tactica andan mulika joko ni ngera mi avocado ministry puma chama waka anaka barabsika minge ani avocado akata jok nama mina anabsika wati min boli ministry ni bela jele mada wode konnan nasa mi avocado nyera la bay ka fo awami angol masiri tabaw akoddo doni jibe ka du kola wode konnan nasa mi wulika joko ngelo no sanga ani wati fa be no e minanye nam so ko latike andan ko latike ango wolo masiri tabaw obi keke mama ni touré ni ale ka fasire anya bo nouvelle horizon no nouvelle horizon amu fo dande folu mina e ka do ame dugo ke an nga sorosu ala ka ja ula ami yusu jefali ale te nyindan wolo minye soirée bamako e male ta kokura anga ministre mimbe na sigle do beni client bi se kana ni nyanje to mina e ka do ani mamnu nyanye o e ka fo la sigle minu mbe a France gala anga mako ambassadeur des pays membres de la médiation internationale femi ikaro siga foye femi chela beni ikaro la sigre minu me envers nous dabe benga zebe kola benga zebe mi nambro na Algérie en 2015 a wale ali amsega ze da no fetu komina bara mbele jele bo ko fo femi Ismaël Wagé monsieur le ministre ikado colonel major Ismaël Wagé ale ni ambassadeur nu ikado nyanye femi la sigre minu dabe ikado benga zebe na akara tarata ikado février kalot l'état ani nani akira ministre so nyire edaga yoro lay ni yalla je dowrete abi puma minga ode benga zebe rebe se ka wale asra munu fe o kunga ko puma munu mbe baranu ani puma bela jele ko nbulla oka femi ministre wage aya jira ikado manu na ka fogo femi woni mali gouvernement labembe sufarat leka mingo mato benga zebe abise ka wale a tugum na ben kono nana akoni yalla je gouvernement dungudu aka barabi nyeshi mima ode ben ka se ka sabati mali kono wa femi benga zebe fana a wale ali gouvernement be ki se da no fe ikado doni kene fana kay mi la sigde minu mbe afana jaraw yo kosbe ye mali gouvernement fo ka barkada ka tanu kosbe ka jira ka fo mali gouvernement be ka wulga jomunu nge ngani ya nyuma ya minu mbala mimba to benga zbe se ka wala ya tugomina yo fuli ano wala nyuma ndo fana ke nye foli kerengere mi fana kera ye ministre fe ya jira ka fo sebe ko jara yo kosbe ma falen folo ko nala fana dugo dunge ka jira ka fo hagina mu bulabi o fana ko ngatele ya doni mi ngoni mato aywa benga zbe ngore apuma be se ka nokoya wa femi ya kono puma wi olu bele jele bi se ka wale atugo mina ikado ambassadeur nu fana o puma tani nga ministre segere ko laje ngoni bisara ko sebe sabu ka daka puma ne sanga be ni mo buto ka sigi ka puma siga fo ode damuye be nga sebe ngo ikada puma chayara atibita ba chayara abe single ndamana amena nga mali gouvernement ko ana fe bele jele ke ka wuli ka jwa save laka mi ma to fa bele jele mi vo ko sebe ni ngo tege no bla obi se ka wale atugo mina o pona laje mi na kera tarata ko ni ngoni ngara laje nyuma mbaye ministre wage katase ni ambassadeur numa minu ndabe ikado benga sebe kopmana kwa ko kera kuna wulubai wa ko jiga chama ndebe mimba to aiwa benga sebe re abise ka wale alati me ni ngwe sebe nyi anya salo ka bo swara ede Bamako soir de Bamako adonni ale bla nebi sebenda sebami nimbata oye klende ma biduru munumbe faramvina ni ma bseka awekado ibuluma dakoro ku kamisa lita uka ko wulika jo anuka bara anu ereka awako tabulo o ma biduru awamiyo olu koni ukame kado mada andwan janvier kalot lebi sabaningele mi février kalot lebi sabaf lefla samba flani
mugan ani saba min ye aw ka dɔ jɛkulu dɔ bɛ n'u b'a wele ko agence Cofin olu kɔni ye maa dɔw bɛ i ka dɔn minnu kɔni aw ka dɔn n'olu ye bugunatigɛ bonyana n'olu ka yanga bonyana wa n'u yera kosɛbɛ aw ka dɔn u ka kow taabolo fɛ a galegale ye jɔnni ye min ye Aliko Dangote ka bɔ Nigeria Dangote Nigeria Dangote waritigi bi dɛ Big Boss Dangote min ye jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ di ale ma min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye Tikon aw ka dɔn o kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ni maa min filɛ nin ye ale kɔni ka wulikajɔ ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen la kɛrɛnkɛrɛnnen la farafinna o dugu kɔnɔna na a ka hakilina a n'a bɛ baara min kɛ a n'a ka wulikajɔ ka bɔ sɔrɔ taasira la farafinna o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko jɔyɔrɔ galegale a bɛ di ale ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen maa dɔ bɛ o ye kunnafonidila ye Alain Foka Archive d'Afrique Alain Foka a dun bɛna Bamakɔ yan ka caya han awɔ panafricaniste Andon mi journaliste Alain Foka mi ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko yanga fana bonyana a tɔgɔ bɛ maaw da mi ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ka wulikajɔ a n'a ka tubabukan a n'a bɛ baara min na ni ka kunnafoni di n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn Gorgui n'o ye Sadio Mané bisimila ala Sadio Mané ale sɛnɛndolata ɲɛ ntana ye an dɔn ale fana ka bangutu bonyana a n'a ka kɛwale a ye wulikajɔ min kɛ min ye aw ka dɔn a bɛ baara min na k'o minɛ sɛbɛ ye aw ka dɔn min ye ka a tɔgɔw i k'a dɔn a tɔgɔ fɔra da bɛɛ lajɛlen la hali maa minnu da tɛ ko ni gɛsɛ ninnu bɛɛ lajɛlen Sadio Mané u y'a to a fɔ n'o bɔra yen min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye jamana ɲɛmaaw ta k'a lajɛ farafinna yan bi min ye aw k'a dɔn président denmisɛnnin dɔ bɛ yen ale kɔni a nana fanga la kɔsa in na o ti dɔwɛrɛ o ye maliyɛnw ka Asimi Goita ye. U tɛna k'a daminɛ o de la o. U bɛ t'u munumunu cogo di sa? Président ta u y'ale tɔgɔ de kɛ galegale. U kan ka taa daminɛ ale de la. Ne mun ye sa? Sakɛ Asimi Sakɛ. O fana ye cɛ. Anon Asimi Goita n'o bɔra yen min ye aw ka dɔn Paul Kagame i ka dɔn aw min ye ale fana tɔgɔ a mankutu ka bon n'o bɔra yen min ye Alassane Ouattara ye ani biye ɲamakuji tɛmɛ dɛ ani Mohamed Sisa Macky Sall bon cɛ in tɔgɔ t'a la ko fɛn dɔ an dalo an balo muso an ka sɛbɛn kalan sa fana sɛbɛn kalan an ka taa maa nisɔndiyalen i bɛ tila ka na maa fɛ jama ka taa min ye i ka dɔn aw Macky Sall ninnu kɔni aw ka dɔn président minnu bɛ yen minnu ka mankutu bonyana kosɛbɛ n'u ka kɛwale bonyana k'i ka dɔn k'u bɛ ninnu maa 7 ninnu fana ma da n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn bange dɔw fana bɛ yen bangew ka jɔyɔrɔw la an dɔn o kumanen don aw ka dɔn min ye an ka bange dɔw kan an dɔn Mali b'o la Sénégal b'o la Nigeria b'o la Cameroun b'o la Nigeria fana b'o la anɔn olu ka wulikajɔ sɔrɔ taasira la an'u ka baara ɲuman o mankutulen don u ma bange tɔgɔ fɔ wa u ma bange tɔgɔ fɔ a la u ma bange tɔgɔ fɔ a la min ye tiɲɛ yɛrɛ la maa minnu bɛ fana bɛ yen ni olu cɛ ka ɲi ni sara b'u la min ye farafinna u y'u da se ma galegale ma n'o ye Youssou Karabati ye kuma ɲɛna o tuma min yɛrɛ bila kɔ wa kuma ɲɛna i b'o la han Youssou Sarama e bɛ Jɔsɔ Sarama ninnu ka tɔ la mun Sarama Jɔsɔ ko fɔ Antoine Jɔsɔ Sarama nin sɛbɛn a ye nin bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn b'a wele ko Clende baasi tɛ Clende Youssou ta kɔni ye k'a fara k'a ka tulo kuma ɲɛna o kuma ɲɛna Clende an b'u fo Youssou dan tɛ foli min na ne bɛ sɛbɛn da l'indicateur du renouveau bidon bɔli don an bɛ taa n jɔ sɛbɛn ɲɛ 3nan na Youssou fɛn min jɛkulu sigira min bɛna wote ko ɲɛnabɔ u k'a ma ko EJ a ɲɛmaa kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ ka wuli ka taa bɔ baarakɛyɔrɔbaw la n'o y'an ka institutionw ye i ka dɔn ka t'u ɲɛmaaw kuma ɲɔgɔnya sabu maa kelen tɛ se ko la jamana ɲɛmaaw kɔni ye danaya ta k'a da olu kan nka olu dama tɛ se ko la u bɛ wuli ka se malidenw bɛɛ lajɛlen ma janko cakɛdabaw u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma min b'a to baara in a bɛ se ka ɲɛ cogo min na
o kumana ni eji ma ɲɛma lajɛ maître Mustafa Cissé a wulila ni ka se conseil économique social et culturel la a ma ɲɛma i ka dɔn bɛnkɛ Yakuba Katile ni ka taa fɛ ni ka taa i ka dɔn ayiwa a fo k'a waleɲuman dɔn ka dɛmɛ ɲini a fɛ ka hakilina ɲini a fɛ ka ladilikan caman k'o ɲini a fana fɛ sabu ka d'a kan Yakuba Katile a n'a ka baarakɛlaw bɛ fɛn caman dɔn nin kɛnɛ in ka a kɛra kɛnɛ wasalen ye i n'a fɔ i ka dɔn sɛbɛnnikɛbaa y'a fɔ cogo min na an ko min ma faransikan la ko autorité indépendante de gestion des élections EJU i ka dɔn a taara conseil économique social et culturel ni ka taa yen nɔ ka taa bɔ u ye kosɛbɛ fɛn min ye excellence jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta ale yɛrɛ EJU sigi sen kan janvier kalo tile 10 tɛmɛnen a ko a selen tuma min na min ye EJU ɲɛmaa ye maître Mustafa Cissé a ye foli ni tanuni kɛ ni ka i ka dɔn Yakuba Katile a n'a ka baarakɛlaw fo k'u waleɲuman dɔn k'a jira k'a fɔ conseil économique et social ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ni maliden kelen kelen bɛɛ b'i yɛrɛ ye a kɔnɔna la o tumana olu sigira diyagoya dɔ olu ma ka wuli ka na bonyamasegin k'u ye ka wuli ka na dɛmɛ ɲini u fɛ ka wuli ka na k'u tɛgɛ di u ma u ka jɛ ka baara in kɛ jamana ɲɛmaaw ye danaya min da k'a da olu kan ayiwa fɛn min kɔni ye conseil économique ye u k'ale fana senkɔrɔma don do a n'a ka cɛdenw bɛ waasa ko dabɔra kun min kama a bɛ se k'a minɛ a fa cogo min na maître Cissé a ye mun wɛrɛ kɛ a ye hakilinajigin kɛ a y'a jira k'a fɔ EJU min sigilen filɛ nin ye a bɛna kɛ sababu ye fɛn fɛn ye wotekow gɛlɛya ye an ye minnu sɔrɔ don dɛmɛnenw na an ka se ka kisi olu ma waasa maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na o kumana a nana o kumaw fana fɔ a ko n'i y'a lajɛ a ka kumaw bannen kɔfɛ maa min y'a bisimila n'o ye Yakuba Katile ye ale ye kuma ta kuma min kɔnɔna la a ye EJU a ma ɲɛmaa fo ka EJU maa bɛɛ lajɛlen fo danaya dara minnu kan min kɔni b'a to an ka woteko olu bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na u y'a jira k'a fɔ ko EJU Yakuba Katile ko EJU anw de ta ye o fana n'i ta ye fɛn min ye i b'o minɛ ka ɲɛ o fana k'ale ka dɛmɛ tɛna kɔtigɛ a bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ EJU bɛ se ka dɛmɛ cogo min na k'a n'o baara kɛ a bɛ se ka fɛn fɛn kɛ wotekow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛ cogo min k'a b'o baara fana kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau indicateur du renouveau n'i y'ale bila an don na an bɛ taa sugu la maya ye jigi ye ala k'an kunna ja Sara Kamara maya ye ale de bɛ nin morceau in bɔrɔ dɔn sababu bisimila a ɲuman ala k'a d'a ma min ye kɛnɛ ala k'a di yarabi ala ka awa jamana in basigi yarabi an bɛ fɛn fɛn ɲini ala fɛ ni ɲuman don ala k'a d'a ma Antoine kana tɛmɛ ten dɛ alamisa ni Sara Kamara nin fɔli in kɛnkun jango minnu bɛ radio kan olu de b'a mɛn nka tele mɔɔw t'a mɛn ni min hakili jigin jɔn na Ina Bunti a bɛ hakili jigin jɔn na Jamuden a bɛ hakili jigin jɔn na Baku a bɛ hakili jigin jɔn na Hawani a bɛ hakili jigin jɔn na Sagebugu Dada ala fɔlɔ ngarisa ko cogo di nka anw fɛ yen o y'a sɔrɔ anw kɔni kun bɛ awa min ye Marambaga Bɛlɛdugu ani sɔrɔ fɛ ani Kulujɛgɛ Sajo fo ka taa se awa k'a dɔn Fabu Tarawelew ma an kun b'olu lamɛn bisimila ani Jija Cɛbilenkɛ ni Daba Cɛbilenkɛ a to ten Antoine i bolo don ne bana an b'ale ta o bɛ ɲɛ min ye i bɛ Dramani Dunbiya dɔn Dramani Dunbiya walawala Dramani Dunbiya n'u b'a wele ko Dɛnkɔrɔ n y'a to a mɛn o Dɛnkɔrɔ ale n'a ka maaw awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la u yera tribunal commune 1 na min ye dɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ escroquerie min ye aw ka dɔn ani charlatanisme ani min ye ŋanamu ye juge ka nin kuma ninnu ninnu ka giriko ye bisimila ani aw ka dɔn jaabileya ko Musa Gino ko escroquerie ko bamanankan la ko kɔrɔ kelen de b'a la ko k'i yɛrɛ kɛ fɛn ye i tɛ fɛn min Antoine ani aw ka dɔn ŋanamu awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la o sira la aw ka dɔn min ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ aw ka dɔn informatique o sira fɛ Dramani Dunbiya n'u b'a wele ko Dɛnkɔrɔ aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye commune 1 min ye kunungo ye février kalo awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye Dɛnkɔrɔ ye k'u kɔni u y'a wele Bɔgɔji Nega min ye maa 3 kun don Dramani Dunbiya n'u b'a wele ko Dɛnkɔrɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen Bouakari Seriki Aidara ale fana ani Madu Tolo cɛ Madu Tolo tɔgɔ ye bisimila ale fana tun b'a la tɛmɛ n'a ye ani ko jagoya tɔgɔ ninnu an ka taa
anan mi tiɲɛ la aw ka dɔn waati min na nin ko kɛra maa caman de bɛ olu taara ka taa jalaki bi ni min ye maa kofɔlen n'o ye Denkɔrɔ ye Denkɔrɔ aw ka dɔn maa mugan bɔɲɔgɔnko i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye ani maa wɛrɛw bɛ yen olu taara ka taa jalaki bi a kan ka sababu kɛ mun ye aw ka dɔn min ye escroquerie ani charlatanisme min ye ŋanamu ye ka dɔw ta k'u sɛgɛrɛ min ye maa dɔw b'o la wolomasiri taba dɔw b'o la kiritigilama dɔw b'o la ani aw ka dɔn aw min ye employé de commerce ani maa sugu wɛrɛw ninnu bɛɛ lajɛlen taara jalaki bi aw Denkɔrɔ kan Denkɔrɔ min ye aw ka dɔn a wele tribunal de commune 1 na i ka dɔn aw min ye a ka maa min bɛ yen n'o y'a solona donbaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la olu ma jɛn n'a ye cogo si la min ye a ka kiri commune 1 na bawo fɛn min bɛ yen aw ka dɔn a bɛɛ lajɛlen kɛra commune 6 de la o tuma aw ka dɔn min ye sariya bolo dɔ bɛ yen n'o ye 370 ni aw 4 ko b'a jira k'a fɔ ko min ye a ka kiri bɛɛ lajɛlen kan ka taa kɛ yɔrɔ la n'o ye commune 6 ye min ye aw ka dɔn procureur kɔni y'a jira k'a fɔ aw min ye cyber criminalité la Maître Konare ye nin fɔ dɛ bisimila ko mɔgɔw ye commune 4 dɔrɔn de k'a ye ko n'o tɛ ko Bali critique yɔrɔ bɛɛ bɛ se k'i ɲɛ juge n'u hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ ko fɛn min ye aw ka dɔn kunnafoni sɛbɛnkuraw olu taasira kunnafoni sira kura olu taasira bolo minnu bɛ yen n'an b'o wele ko internet ni ko kɛrɛnkɛrɛnw kan an aw ka dɔn a ma se ko nin tribunal ko nin tribunal bɛɛ lajɛlen bɛ se ka aw ka dɔn a tigi ɲangini ta k'a tigi sɛgɛrɛ u y'a jira k'a fɔ min ye aw ka dɔn Yaya Ɲamele ni ale de min kɛra sababu ka Denkɔrɔ minɛ mais aw ka dɔn ko kuma ka k'a minɛ ba ye ko bawo aw ka dɔn a ka sigida politiciens bɛ yen min ye o kɔni a jirala k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ Sotibakaw y'a minɛ maa caman de bɛ olu taara ka taa jalaki bi a kan min ye Sotiba o politiciens ninnu na ye nka sorona n'o ye avocat ye Yusu o bɛ faamu sorona dɔnba ka baara ye nin de ye o ka baara ye nin de ye i b'i ka client kɔni a bɛ se ka bɔ wo fɛ i b'o de kɛ dɛ bisimila Antoine o ko aw ka dɔn nin u kɔni a kiri u y'a bila ka taa min ye feere kalo o tile 22 nata la min aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin min filɛ nin aw ka dɔn ko nin ye a taa ni ka segin sabanan ye Denkɔrɔ ani a nɔkama minnu bɛ k'a fɔ k'u tun bɛ jabaranin de la min ye ani ka dɔn internet sira fɛ u bɛ ŋanamu ta ka maaw sɛgɛrɛ yalima u bɛ ko kɛ ko min bɛ maaw su ka t'u kan ani maa minnu bɛ yen minnu y'a solona don o kan ani aw ka dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen ko ninnu ye maaw ye maa minnu n'u bɛ aw ka dɔn sira kan sira min tɛ sira ɲuman ye bisimila ala k'an kunna ja nin sɛbɛn o bɛ nin y'ale ka fasiri an y'a bɔ indépendant kɔnɔ l'indépendant an b'u fo dantɛ foli min na l'indicateur du renouveau ne b'ale ta i k'a dɔn an ka boli soni fali tɛ kelen ye fɛn min Russie jamana ye u filɛ nin ye ka burusu 290 k'a ta k'a di Mali ma min b'a to an ka maaw bɛ se ka taa kalan u fɛ cogo min na ni ka bɔ dɔnniya caman ye an ka ma ko burusu d'études a 290 licence b'o la master b'o la doctorat fana b'a la fɛn min année universitaire ye n'o bɛ ɲinɛ kalansan ko fɔ n'o bɛ kalan sanfɛ bolo ko fɔ 2023 i ka 2024 ka don o bolo a ko dɔwɛrɛ tɛ fɛn min ye Mali ni Russie la ye kunungo kana bila fɔ bi la nka bi ta a sɛbɛkɔrɔ yuguba bɛ k'a bɛ bila o minɛn de kɔnɔ communiqué kɛra n'o ye sɛbɛn ye ministre min n'o bi an ka kalan sanfɛ bolo a b'o ko fɔ an ka ma ko enseignement supérieur ani an ka ɲininiw bɛ kɛ yɔrɔ minnu na o ministre kelen don i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye burusuko ye i k'a dɔn a kunnafoni bɔra ka bɛn ko fɛn min Russie jamana ye k'a filɛ nin ye ka burusu 290 k'o ta k'o di licence master ani doctorat an ka ayiwa malidenw ka se ka taa kalan kɛ Russie la san 2023 ka don san 2024 bolo Mali ani Russie la ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i y'a lajɛ n'an ye paara ɲɛ kelen kɛ kunungo kɔnɔ o don ni bi tɛ kelen ye octobre kalo dɔ tile 14 san 1960 i b'a ye k'a fɔ i ka dɔn ayiwa kuma ɲɔgɔnya ani baara ɲɔgɔnya a donna an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o nana kolo sinsin i b'a ye k'a fɔ Mali yɛrɛ ka taa i ka dɔn ayiwa ambassade n'o bɛ lasigiliso ko fɔ o baaraw fana latigɛra o kɛra avril san 1961 fɛn min ye k'a ta o don la ka na bila san 78 la i b'a ye k'a fɔ ayiwa Russie jamana ko caman kɛ Mali ye n'i y'a lajɛ kalanko la ka taa se fɛn caman na Russiw u ye fɛn caman kɛ Mali ye i b'a ye k'a fɔ kalanden caman fana de kalanna i ka dɔn Russie jamana kan cadreba caman bɛ Mali kɔnɔ bi a tila bɛɛ lajɛlen kɔni kalanna Russie la o b'a jira k'a fɔ kununko kana bila fɔ bi la Mali ni Russie jamana o tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo
an go min ma ko coopération bilatérale no ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a teriya siraw a nafasɔrɔ siraw a n'a baara ɲɔgɔn siraw olu bɛɛ lajɛlen kolo sinsinnen don nka kɔsa in na caman farala kan sabu ka d'a kan min kɔni ye Mali ani Russie ni ɲɔgɔn cɛ bi na i k'a dɔn a kolo gɛlɛya bɛɛ k'a sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ ale ni Russie ka maa ɲɛma Vladimir Poutine o de la ka kuma téléphone na o ma mɛ dɔgɔkun tɛmɛnen fɛn min ye i k'a dɔn Sergei Lavrov u ka ministre min ɲɛsin bɛ u ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ ko ma o fana tun bɛ anw fɛ ba Maliba in kɔnɔ n'i y'a lajɛ fana bi na hali armée ko an ka minanko ani fɛn caman bɛ yen ani Russie bila ma k'a kɛmɛ kabako ye dɛ wa k'a kɛmɛ ka suna fana tigɛ ka bɔ jamana caman ɲɛ na Fasirike b'a ye mun fɔ a y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye Assimi Goïta jamana ɲɛmaa ani Vladimir Poutine n'o bi Russie maa ɲɛmaa ko fɔ olu ka téléphone na kuma o kɛra sababu ye hali bi ka dɔ fara an ka sira ɲumanw kan o tɛmɛnen fana kɔfɛ Ablaye Diop ale min y'an ka ministre ye min ɲɛsin bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ ko ma o fana ka wele bila i ka dɔn Sergei Lavrov ma o kana bɔ yan dɔgɔkun tɛmɛnen k'o bɛɛ lajɛlen kɔni b'a jira k'a fɔ bi Mali ani Russie la cɛ k'a ka kɛnɛ a bɛ geje a ko ni fana y'a lajɛ fɛn min ye hali bi ayiwa Mali ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ ko burusu min nalen filɛ nin ye i ka dɔn nin fana fɔra caman de kɔ o fana min kɔni hali bi Mali ni Russie cɛ ko maa bɛ se k'a fɔ bi a kolo gɛlɛyara ka se hakɛ la hakɛ min n'a bɛna an ka jamana fila bɛɛ lajɛlen nafa ko wa ko an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ siniɲɛsigi ko maa bɛ se k'a fɔ siniɲɛsigi ɲuman don sabu ka d'a kan ɲɔgɔn dɛmɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ min na ko a b'o de ko fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ fankelen tɛ fɛn min ye Fasirike b'a ye burusu 290 licence master doctorat Russie y'o ta k'o di a ma wa ko bi na Mali ni Russie cɛ a teriya sira n'a badenya sira n'a baara ɲɔgɔnya sira k'a siraw ka kɛnɛ u bɛɛ geje nin ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau indicateur du renouveau ni ale bila Antoine et Saint-Valentin kɛ wa ala Yusu n bɛ ka sɛbɛn dɔ kala sɔgɔmada in na n solila ka na journal yɛrɛ tɔgɔ bɔra n kɔnɔ n ye journal dɔ ta inspecteur don wa jumɛn en tout cas n ye journal in kɔni dɔ ta sɔgɔmada in na n ye kuma dɔw mɛn a kɔnɔ Saint-Valentin Saint-Valentin bɛna s'o ma indicateur don indicateur don wa wa dɔ wɛrɛ bɛ yen Laginɛ o ka jugu a tɔ bɛɛ Saint-Valentin i y'o kala wa m'o kala dɔ bɛ yen hakɛ to a bɛ indicateur kɔnɔ tɛmɛni sɛbɛn Antoine Saint-Valentin ko ye naze ko ma Saint-Valentin an kɔni bɛ nin nɔ nanzaraw de fɛ yen min a bɛ san dama bɔ yanni ka taa dɛ hali nanzaraw yɛrɛ t'a kɛ tan o sisan ne bɛ min nɔfɛ fɛn ɲuman ladegeli misali ɲuman ka ɲi koyi sabu diɲɛ i ni kɔ i ni ɲɛ n'i nana diɲɛ kɔnɔ i bɛna min sɔrɔ yen o y'i ka dɔnniya fɔlɔ de ye i yɛrɛ bɛ se ka dɔ kɛ ka fara kan dɛ nka o y'i ka dɔnniya nka ni e nana ayiwa e kan ka misali ta min kan ne yɛrɛ ko k'e b'a dɔn ka tɛmɛ o kan a bɛ tiɲɛ de o a bɛ tiɲɛ bisimila Antoine min ye anw da kɔni a bidama i ka dɔn a kɛra a tiɲɛni de ka bon n'a nafa ye min ye Saint-Valentin hali n'o y'a sɔrɔ a k'a dɔn min ye maa dɔw bɛ yen olu kɔni tɛ Saint-Valentin dɔn olu t'a kɔrɔ dɔn olu i k'a dɔn i n'a fɔ Vieux Kulubaliw min ye Sirade Vieux olu kɔni tɛ Saint-Valentin dɔn ka taa fara Bouakari Jarabad ale ka alu jara ninnu kan hali olu tɛ Saint-Valentin a dɔnbaliya ka fisa a dɔnni ye i kana foyi dɔn a la o de da ka di la Vieux Kulubali t'a dɔn Adel Samake ka alu t'a dɔn bisimila Antoine min ye a ka dɔn sa o sa février kalo tile 14 Saint-Valentin ko dabɔra cadeau de bɛ di min ye a ka dɔn bijoux bi kɛ Antoine bɛɛ lajɛlen n'a ka jarabi i n'i ka fɛ aw kɔni bɛ nisɔndiya ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ min ye a ka dɔn fleurs bi di cadeau baw bi kɛ i ka dɔn Saint-Valentin a dabɔra o de kama dɛ nka min ye muso dɔ ye i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ale ko tiɲɛ yɛrɛ la a ka dɔn ale ma Saint-Valentin duman kɛ ka sababu kɛ mun ye ko ale y'a ye a cɛ cadeau 2 sa ko cadeau awa min ye kelen y'ale ta ye kelen ye a ka dɔn kɛrɛfɛ mɛriw fana ta ye bisimila ko ale nana ka na o ye Antoine o y'ale ka Saint-Valentin ale o ye minɛ a ma f'i ye a ma cɛ ka sagi f'i ye ayiwa weli ba man ɲi bisimila Antoine ale kɛlen k'o ye ko y'ale ka kalifa tɔɔrɔ min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ka dɔn o cadeau kun emballé yɔrɔ ko de bɛ taa cadeau ninnu u bɛ taa bila
min ye mana papier ɲɛgɛnnin dɔw kɔnɔ min ye k'a ni cɛ ɲa andon i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko k'ale ale n'a cɛ min ye u ye Saint Valentin bɛɛ lajɛlen kɛ kanbere bɔ ni ni awa min ye kɛlɛ banbali la k'ale ka Saint Valentin ko a ma diya dɛ min aw k'a dɔn nin kɛra laginɛ fana muso dɔ bɛ yen i k'a dɔn ale taara ka Saint Valentin min ye ale y'i den ka bɔ a cɛ fɛ yen ka taa aw k'a dɔn a ka kamalen fɛ yen ka t'o fɛ yen ka taa aw k'a dɔn min ye ka taa a ka fɛ juru la a ka Saint Valentin juru la ale n'o de tora aw k'a dɔn mankan na min u tora mankan na a laban min aw k'a dɔn ale binna ka bɔ 3e étage la ni k'a bɔnɛ a nin na étage sanfɛ étage sabanan Saint Valentin kosɔn et puis a ka kamalen awɔ bismillah awɔ o ko kɛra laginɛ dɛ anon i ka dɔn a ka kamalen min ye o kɔni aw k'a dɔn a filila ka jigin ni ka bɔ étage sabanan fɛ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'o kɛra aw k'a dɔn gɛlɛyaba ye ko nin kɔni a ma nin ɲɔgɔn na ye Saint Valentin na Saint Valentin n'a dabɔra fɛ kama Saint Valentin o laban o ka kɛ aw k'a dɔn min ye subonda sigili ye anon ko bɛɛ lajɛlen aw k'a dɔn o ye maninfin ka faamuyabaliya ye o ye gɛlɛyaba ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maa dɔ bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn Papa Sumare ye anon ale t-shirti ani photoden 2 ale kɔni y'o di aw k'a dɔn a ka fɛ ma min ye tiɲɛ yɛrɛ la min a ka fɛ k'o man ni ale ni nimisi wasa cogo si la min aw k'a dɔn ale bɛ bɔ min galama min aw k'a dɔn ale kɛlen k'o di k'a y'ale ka aw k'a dɔn numéro bloqué ale ɲɛ b'a la réseaux sociaux la denin bɛ so ni aw k'a dɔn iPhone 13 n'o kura-kuranin k'a fɔ ko ale ka siri ye Saint Valentin cadeau k'a a ko kɛra baara ye tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ nin bɛ dabila o ayiwa anon min ye aw k'a dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen maa dɔ bɛ yen ale fana ko aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn Saint Valentin ko a kɛra ale ma fɛnba ye k'a sɔrɔ kɛ mun ye min ye ale n'a ka cɛ ko ale n'a ka fɛ n'o ye Sira Ɲanbele Sira Ɲanbele ale ko tiɲɛ yɛrɛ la ale n'a ka fɛ u ye Saint Valentin kɛ min aw k'a dɔn ko nin y'olu galegale ye dɛ u kɔni u bɛ ɲɔgɔn fɛ a mɛnna u ka furu kɛra a mɛnna ko nin don k'ale cɛ ba mugan kɔnte k'a d'a ma ko nin y'a ka cadeau ye ko ka ta ninnu ta k'ale sɛgɛrɛ ni fo k'ale nisɔndiya fo k'ale ala a bɛ ti tiɲɛ a ma kɛ ne ni Bayini ta ye bisimila ne de b'a n bɔ yɛrɛ la ka fleur ta ko Saint Valentin gasi t'i la kasi ŋ'o dogo n kɔfɛ n k'i ɲɛ tugu gasi t'i la ka fleur bɔ ka di yɔrɔ Bayini ko k'ale tun y'a kɛ dibisogo ye kuma ɲɛna anw de tɛ a banna bisimila anw ni fleur dɔn an bɛ dibisogo de dɔn a bɛ faamu yalima ka jabakɛnɛ k'o la o se o ɲɔgɔnna Saint Valentin fɛ bisimila i bɛ dibisogo sa a jo do koyi a jo do ma ti fleur dun koyi fleur ye tubabu ye bisimila a jaune n'a vert n'a a rouge wa adon kɛsogone ale Ibrahim Kalande ni ale ka fasiri l'indicateur n'a fɔ l'indépendance kɛ an bɛ l'indépendance ta fɛn min ye baloko ye i k'a dɔn a siri bɛ o la sabu ɲɛnamaya a jɔsen fɔlɔ ye o ye ni balo tɛ yen i k'a dɔn k'o bɛ gɛlɛya fɛn min ye Mali jamana ye wulikajɔw bɛna kɛ maa caman de bɛ bi baloko gɛlɛya bɛ minnu kan san 2023 in kɔnɔna na tonne 39,000 i k'a dɔn u bɛna ta k'o di maaw ma i k'a dɔn u bɛ se ka lafiya cogo min na baloko la kunnafoni yɛrɛ a bɔra ka bin kunun ko fɛn min ye nin cakɛrɔ in ka a lajɛ 18nan senfɛ comité de coordination et de suivi des politiques et programmes de sécurité alimentaire min bi i k'a dɔn lakana kofɔ baloko ta fan fɛ i b'a ye k'a fɔ a kɛra u dagayɔrɔ la ACI 2000 la n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ ko san 2023 tonne 39,000 o kan ka tila i k'a dɔn maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko fɛn min ye kɛnɛ in ka ye fɛn min ministre commissaire yɛrɛ ye sécurité alimentaire Redouane Ag Mohamed ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se PAM maaw ma ka taa se Union européenne a maa caman fana ma kɛnɛ in a dayɛlɛli tun bɛ maa min bolo n y'a fɔ o ye ministre commissaire de ye n'o bɛ Redouane Ag Mohamed ko fɔ fɛn min fana ye programme alimentaire mondial PAM o ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se Union européenne ma kɛnɛ in ka ye ministre a ye kuma min fɔ a y'a jira k'a fɔ Mali gouvernement a ye wulikajɔba kɛ a ye dɛmɛbaw fana ka foli k'o wale ɲuman dɔ k'o kɛ k'a jira k'a fɔ san 2022 kɔnɔna la tonne 34 ani 147 olu bɛɛ lajɛlen kɔni tilala maa 1,000,000 ani ba
190 olu ni ɲɔgɔn cɛ a ko baara min bolo daminɛ san 2023 o kɔni ye tɔnu 39 ɲɛ min fɔ o kan ka tila i ka dɔn maa caman olu fana ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min PAM maa ɲɛmaa ye an fɛ yan nɔ Eric Perdison ale ye kuma ta kuma min kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ san 2022 gɛlɛyara kosɛbɛ sabu ka d'a kan a ye maa caman degun ko nka baaraw bolo daminɛ san 2023 kɔnɔna la maa fanba bɛɛ lajɛlen bɛ se ka balo ɲuman sɔrɔ cogo min na sabu balo yɛrɛ o ye danbe fɔlɔfɔlɔ de ye n'i ma dumuni kɛ ka fa i ka dɔn maa danbe a sinsin man di o fana Mali gouvernement k'u fana fo k'u waleɲuman dɔn u y'a jira k'a fɔ Mali gouvernement fana bɛ wulikajɔ min na a bɛ olu fana jija ka se ka dɛmɛ fana ka dɔ fara a kan k'a kolo sinsin min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka balo sɔrɔ i yɛrɛ kɔrɔ cogo min na o fana fɛn min kɔni ye ministre commissaire ye a yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ n'o bɛ excellence Redouane Ag Mohamed ko fɔ ani PAM mɔ ka taa se Union européenne ma ko fɛn min tɔnu 39 olu bɛɛ lajɛlen fana labɛn bɛ gɛlɛya bɛ maa minnu ka baloko la ka se k'a di u ma min b'a to u danbe bɛ se ka segin u ma cogo min na ani kɔngɔ o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na nin ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indépendant la Antoine e ko nin tɛna kɛ an bɛ bi taa bila yan